de mɔgɔ ka ko la yɔrɔ. Ma kɔnɔ. Ala, n'Ala ma fiɲɛ bɔ da di ne ma de. N denmuso 3 in de bɛ ne bolo. N'Ala ma lajɛ ka furukɛ nɔgɔya ninnu ye. Ne sɛgɛnnen don sa. Awa ba yɛrɛ kalika k'a tɛ kini bila da kɔnɔ bilen ko fo shawarma poulet. Fati fana lajɛ. Ɲuma belisa ka tulu o tulu ale bɛ tulu de mun k'a mun. Ma min kɔni kɔ tɛ o n ka siran ne yɛrɛ. Ale bɛ taa ayiwa télé de lajɛ dɔrɔn ka na finiw lajɛ o la dɔrɔn ko ne k'o san. N'a ma hinɛ aw fa la ten aw bɛ ne faga a yɛrɛ b'a dɔn si bɛrɛ tɛ ne na bilen. Ko yanni ba cɛ wolo ka so yan. An tɛ somɔgɔw ayiwa baasi tɛ komi an y'a mɛn k'i tun b'a fɛ k'i denmusow di furu la ayiwa komi an ye maa 3 ye sa o tɛ i denmusow fana ye maa 3 ye ayiwa an kun nana sa walasa an ka ko dɔw dilan an ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ i bɛ se k'u d'an ma furu la. Awɔ denmuso ninnu kɔni bɛ yan mais ala man diw tɛ cɛ wolomandiw de don quoi est-ce que a ye kuma in faamu ala man diw tɛ quoi. Cɛ wolomandiw yɛrɛ de don. Awɔ ka d'a kan n'i ye Awa yɛrɛ lajɛ kumaba dun a tɛ kini dun dɛ shawarma poulet de ka d'a ye. Awɔ ni tɛmɛn'o la mun dan bɛ o kan n'ale Fati ye sa ne ka Fati awɔ n'a ka gɛzinɛriw jɛmɛ ko su tile ala o dɔw bɔlen n ka sirannen la diva ala ale ɲɛkisɛ yɛrɛ a jɛnbɛ ko kalo tile 15 su nin si tɛ ta kelen kelen na ten tɔ ka taa ten fu komi ne yɛrɛ n ye ayiwa wɔlɔfɔ métis ye n ka ko man gɛlɛn awɔ DJ bɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ yan ko ninnu man gɛlɛn a bɛ misigi de k'a la dɔrɔn aw bɛ dɔn kɛ ayiwa ne yɛrɛ bɛ ɲɛnataw ta minnu bɛ se dɔn na n bɛ kelen d'u ma ka taa dɔrɔn. Burankɛ o tɛ problème ye. Diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na a man ka gɛlɛya. Non ne dɔnnen kɔni o tɛ problème ye. A y'aw mabɔ. Wala an ka caya kuma mɛn wɛ. Wala ne bɛ min fɛ aw y'o dɔn wɛ. Cɛ mana ko man di mɔgɔ wɛrɛ t'i balan ta la. A ye kuma caman dabila kelen kelen DJ. Baasi tɛ. Ayiwa an ka taa. Wala. Burankɛ an ka dugu bɛɛ ni ɲɔgɔn dɔnkɛ la. O bɛ na dɔn yan sisan n'aw ka dugu bɛɛ ni fɛn ninnu o bɛɛ bɛ na ye yan sisan. DJ ne ko bɛ mun de ma kɔnɔ i jeni yɔrɔ fɛ. K'i la sa an fɛnɛ ka na sa. E kini jɔ kɛrɛfɛ a munumunu n'a ya awɔ i jɔ yan awɔ nin ta ta ka bɔ. I t'a la i t'a la i tɛ nin kɛ baasi tɛ an ka taa. Tura nin kɛ. Nin tɛ dɔn kɛ da kɛrɛfɛ ye sa dɔn kɛ a bɛɛ da yan nɔ dɔn kɛ awɔ minɛn ninnu tɛ o patron taa n'a ye DJ. Non ne bɛ nin ko ta. E fana k'i jɔ yan. Non ne bɛ ninnu ta. Sabanan ka jɔ joona. Burankɛ. Fana k'i jɔ e k'o ye. Denmuso ninnu u daga bɛ bɔ ne da la bi. Cɛ wolo. Naamu. Ne ko mun de bɛ e ka dunni kɔnɔ ne bɛ fɛ ka seli ma se ka seli yɛrɛ hali man ka fin. E tɛ se ka seli concours de bɛ don in kɔnɔ bi. Mukuru concours de bɛ yan. N bɛ fɛ ka denmuso ninnu u daga bɔ n da la walayi. I bɛna nin 3 bɛɛ di ne ma wa. O ma ye Ayidara nin ne bɛ di 3 bɛɛ di e kelen ma. Concours de bɛ yen i bɛ dɔn kɛ ni min diyara i ye ni sera dɔn na dɔrɔn ne bɛ kelen d'i ma. Fila bɛ mun bɛ. DJ taa n'a ye. Hali i b'a kɛ fila ye o fana ka fusa quoi. A n k'i tɛ Ayidara ye sa dɔn kɛ. Ayiwa an ka taa. Awɔ. Fulakɛ. Ne bɛ nin de fɛ. Ne bɛ nin de fɛ. A fɛnna sisan. Ne bɛ nin de fɛ. Burankɛ. Awɔ Burankɛ n bɛ jɔ i kɛrɛfɛ. Minnu kan ka disqualifier samarabatigi e ka na yan awɔ e ka taa so awɔ e garisɛgɛ tɛ muso ninnu na i bɛ siɲɛ wɛrɛ n terikɛ n ka kɛnɛmadenw bɛ yen awɔ kɛnɛmadenw bɛ yen n bɛ dɔ choisir. N ka cɛ n'i y'a furu i bɛ to da kini dunna fɛ yan ma. O tɛ kini ye o. Awɔ minnu kan ka disqualifier a ye taa.
Munu kan ka disqualifier. Munu kan ka disqualifier. I bɛ safurula ye caman b'a fɔ. Astafurula caman. O b'i dɛmɛ e faamu ha. Awɔ safurula Safurula o b'i dɛmɛ. Safurula. Voilà, c'est ça kɔngɔ b'a fila cɛ. Hein? Awɔ. Kɔngɔ tuguni ya? Tanu ye ne fɔlɔ. Tanu ye. Ne. Hein? Awɔ tanu. Mura ne. Jide. Mura Kombe. Wolofo. Ngo nunu me bɔ ne da la. Wolofo sabarani. C'est mieux donnant. Ni da famuna. Jide a famuna. I jɔ fɛ Bɔnburange kɛrɛfɛ sa. Bɔnburange kɛrɛfɛ. Awɔ an ka ɲɔgɔn na mais comme ko kɛra ta giringirin ko tɛ. Denmuso ninnu filɛ nin ye ne yɛrɛ de bɛ wari don ninnu na u kulɔ. Awɔ u bɛ kulɔ fɛ. E ka na yan. Awɔ i bɛ taa so i b'i ko k'i jɛ. Awɔ i bɛ siparada dɔw ta k'o siparapete ninnu pour que i bɛ se a fɛrɛ sunɔgɔ ma cogo min na. Awɔ e taara awɔ e fana bɔra a la. Awɔ n denkɛ na yan. Nin ye descendance kɛ ɲɛnɛma nin ye. Mburange. Awɔ Mburange. Awɔ n bɛna awa d'i ma. Yɔrɔ. Awɔ awa b'a belebele. Non Mburange il faut que ne ka 3 places de san. Awɔ. Parce que a maɲi. Awɔ. Bon kana kɛ 3 places parce que awa bɛ da ne fɛ yen dilan ka min na. I b'a kɛ bétonnama sous forme de béton. Voilà ni a ye n ka lit yiri bɛɛ kari. C'est Mburange. Voilà. Non mais yɛrɛ faga. Ni nin ye ne nin d'i ma. Non mais yɛrɛ faga na bi. Pa. Wallahi. Ninnu daga bɛ bɔ ne da la tɔ tora aw de sisan. Aw ɲɛdaw tɛ ta. Han? N'an m'a lajɛ dun a ka bɔ ne kan a ma ɲi dɛ. An nɔ tɛ dɛ. Walayi an nɔ tɛ ban. Aw nɔ tɛ cogo di? E k'a ɲɛ lajɛ ko kurusa warama ta.